Ayiwa an labɛn jama minnu b'an lajɛ Mali kɔnɔ fo Mali kɔ kan Mali kunnafoni.net kumaso mɔgɔw don halisa an wulila an bɛ ka question dɔ poser mɔgɔw kunna bi Mali ka 60 anniversaire la donc ni an ye indépendance yɛrɛ yɔrɔ la an bɛna don dugu kɔnɔ ka jamana kɔnɔdenw ɲininka Mali ka indépendance tali la ka na se fo 60 ma sisan jamana kɔnɔdenw a ye hɛrɛ min ladon Mali kɔnɔ an bɛ fɛ ka o ɲɛdɔn ani a ye ɲangata min se Mali ma fana an bɛ fɛ k'o ɲɛdɔn donc a k'an bɛn sɔɔni. An ɲankuma ne fa tɔɔrɔ se yen nɔ kɔni baasi t'i yɛrɛ la nse Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya okumu kɔnɔna an b'u ka yɛlɛ yɛlɛ ka mɔgɔ hakilina dɔn sini ye Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya san 60 ye kabi Mali a ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ don min na fo kana se san 60 ma Mali ye hɛrɛ jumɛn sɔrɔ o kɔnɔna na an bɛ fɛ i ka dɔ fɔ an ɲɛna. Bon Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya kɔni sɔrɔli fo kana se an filɛ wagati min na ko bibi in na Mali ma se ka nafa kelen de sɔrɔ jamana in kɔnɔ pour que ka maliyɛndenw nafa Mali yɛrɛ ka se ka lafiya depuis an ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ an bɛ dingɛ de kɔnɔ fo sisan an ma se ka bɔ fɔlɔ. Ok kuma ɲɛna. Ɲankuma ne fa somɔgɔw Taara so la kɔni baasi tɛ yen nɔ. baasi tɛ yen nɔ. nse sini ye Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya san 60 ye kabi Mali a ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ don min na fo kana se bi ma a ye nafa jumɛn ladon Mali kɔnɔ. Voilà kabi Mali a ka yɛrɛma hɔrɔnya ta kana se bi ma a ye nafa caman na don k'a daminɛ baara yɔrɔda caman dayɛlɛnna bon an ka armée fana o nana an taya la bon développement caman kɛra quoi goudron dara tu vois université caman dayɛlɛnna école avancera mais fɛn caman bɛ yen ka kɛ halisa quoi an mago bɛ fɛn caman na halisa o ka kɛ. Ok kuma ɲɛna merci. Sɔrɔ se yen nɔ i yɛrɛ dun. Sini ye Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya san 60 ye kabi Mali a ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ don min fo kana se nin ma a ye nafa jumɛn ladon Mali kɔnɔ. Tiɲɛ yɛrɛ la Mali a ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ don min na kana se bi ma ne yɛrɛ tɛ nafa balaka ye mun ladon fɔlɔ parce que e k'a jateminɛ depuis Mali a ka yɛrɛma hɔrɔnya ta fo bi an bɛ lanɔgɔ kelen na jumɛn bɔra la i yɛrɛ ɲɛ b'o la dɛ an bɛ Ala de deli sa fuma min na sigi an kunna Zeni Ala ka kɛ fuma nafama ye an bɛɛ k'an dahirimɛ sɔrɔ a kɔnɔ o kɔni y'an ka laɲini ye n tɛ tiɲɛ la an bɛ lanɔgɔ la hali bi dɛ jamana bɛ cogo min na bi a dogolen tɛ maliyɛn si la bi an bɛɛ b'a kɔnɔ yan an bɛ dugawu de kɛ Ala ka ɲa ka d'an ma an bɛ segin dugawu kelen kɛ Ala ka ɲa ka d'an ma n tɛ ne tɛ nafa la dɛ an bɛ ka 21 yɛrɛ fêter an bɛ ka nafolo tiɲɛ de tɛ yan sinon ko fêter ko kɛ ka wɔɔrɔ bari ne hakilina tɛ yan n y'o de fɔ aw ɲɛna a ka to ka salala Mamadu. Kuma ɲɛna merci. Tile ne fa somɔgɔw kɔni baasi tɛ yen nɔ. An bala tan nɔ. Sini ye Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya san 60 ye kabi Mali a ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ don min fo kana se bi ma a ye nafa jumɛn ladon Mali kɔnɔ. An ma nafa foyi ladon Mali kɔnɔ kamasɔrɔ an ma se ka k'an yɛrɛ de toujours an ye tubabuw lajɔnya la hali bi fɔlɔ o ye ne hakilina ye. Merci. An bɛ se ka waleya min kɛ an ka bɔ tubabuw bolo k'an sɔn gbɛlɛya ma n'an sɔnna gbɛlɛya ma an bɛ k'an yɛrɛ de o ye ne hakilina ye madame. An ɲankuma ne somɔgɔw kɔni baasi t'i la. Sini ye Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya san 60 ye kabi Mali a ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ don min fo kana se bi ma a ye nafa jumɛn ladon Mali kɔnɔ. Yɔrɔ n'an bɛ kuma yɛrɛ tiɲɛ yɛrɛ la an ma se ka hɛrɛ sɔrɔ a ko yɛrɛ la fɔlɔ ni tɔɔrɔ yɛrɛ tɛ yɛrɛ parce que o kan ka kɛ cogoya min na a tɛ ka kɛ ten mɔgɔ ɲɛnama t'an ɲɛfɛ ba mago bɛ jamana jɔla de la a kɛra cɛkɔrɔba a kɛra denmisɛnnin ye komi sisan cɛkɔrɔba yɛrɛ mɔgɔ kelen t'u la bilen donc
an ala deli min ala ka mɔgɔ ɲɛnama nɔgɔya an ye o y'an ka laɲini de ye parce que i tɛna se k'i bolo ɲɛsin mɔgɔ wɛrɛ ma ko min bɛ se ka choix tɛ yen i mana mɔgɔ o mɔgɔ ɲininka choix tɛ yen donc an bɛna mɔgɔ kelen jumɛn de sɔrɔ an bɛ jɛ ka mɔgɔ ɲininka n'a kɛra cogoya min na an b'a ɲɛfɔ ɲɔgɔn ɲɛna. Ok, kuma ɲɛna. An ɲagwa ne fa. Somɔgɔw. Alhamdulillah. Kɔni baasi t'i la? Alhamdulillah. Nse. Sini ye Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya san 60 la ye. Kabi Mali y'a ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ don min fo kana se bi ma. A ye nafa jumɛn ladon Mali kɔnɔ? Bon, a ka ɲininkali kɔni tiɲɛ yɛrɛ la ɲininkali ɲuman don ɲininkali gɛlɛn don. Yɛrɛma hɔrɔnya san 60. A ɲɛ tɛ fɛrɛ dɛ tiɲɛ yɛrɛ la. Parce que n'a fɔra ko yɛrɛma hɔrɔnya o ko k'i b'i yɛrɛ ta sur tous les plans. Or an ka yɛrɛma hɔrɔnya kɛ bɛ tɔgɔ de ye. A tɔgɔma yɔrɔ ye mun ye 60 ans san 60 ɲinɛn kɔfɛ indépendance kɔfɛ jiko ma ɲɛnabɔ kuranko ma ɲɛnabɔ kɛnɛyako ma ɲɛnabɔ école ko yɛrɛ kuma tɛ école ko ma ala tɛ se ka ala yɛrɛ ta ala yɛrɛ k'an yɛrɛ ta en charge an se k'o kɛ hali an bɛ sara mun di fonctionnaire ma fo ni o sara comme dafa bɔra kɔfɛ k'a di an ma an tɛ se ka yɛlɛma ɲɔgɔn fɔlɔ tiɲɛ yɛrɛ la an tɛ se ka yɛlɛma ɲɔgɔn fɔlɔ de tiɲɛ yɛrɛ la. Ladilikan jumɛn b'e bolo sa k'a fɔ pour que nin bɛɛ bɛ se ka ɲɛnabɔ? A bɛɛ bɛ se ka ɲɛnabɔ ni an yɛrɛ y'an yɛrɛ ye wagati min na maliyɛnw ye n ka maliyɛnw de ma ni an yɛrɛ ye an yɛrɛ kun ye wagati min na a bɛ se ka ɲɛnabɔ wagati de la yɛrɛ ye mun ye jogo minnu bɛ anw yɛrɛ maliyɛnw na an ka se k'a bila corruption gabegie népotisme ni de kɛmɛ ka jamana in sɛgɛn ni min nana o ko ko n yɛrɛ kun ni min nana o ko ko n yɛrɛ kun mɔgɔ si tɛ jamana in miiri jamana yɛrɛ de sɛgɛnna jamana yɛrɛ de ɲanina jamanadenw yɛrɛ de bolo o ye ne ka hakilinata ye jamana yɛrɛ de sɛgɛnna jamanadenw bolo an ma sɛgɛn dɔwɛrɛ tɛ ala ka sɛgɛn tɛ kira ka sɛgɛn tɛ an yɛrɛ ka sɛgɛn ɲini ka se an yɛrɛ ma o ye ne ka hakilinata ye jamana yɛrɛ de sɛgɛnna donc an k'a lajɛ dɔɔni an k'an kɔfilɛ Mali in na dɔɔni dɔrɔn bɛɛ i mana kɛ fan o fan na politique mɔgɔ ko tɛ administration mɔgɔ ko tɛ a mana kɛ fan o fan na bɛɛ k'i an k'an kɔfilɛ jamana in na dɔɔni dɔrɔn n'an y'an kɔfilɛ dɔɔni dɔrɔn a ka ca Ala fɛ jamana in a bɛ fiɲɛ bɔda sɔrɔ mais a ka kɛ bɛɛ kɛmɛ k'i mi bɛɛ ko n yɛrɛ kun bɛɛ fɛn bɛ kɛlɛ bɛɛ ko n yɛrɛ kun n bɛ mun sɔrɔ a la ni min nana ko k'a di jamana ma ko n bɛ min sɔrɔ a la ni n tɛ fɛn sɔrɔ a la a tɛ ɲɛnabɔ bon ni jamana mɛna k'o cogoya ye a ka gɛlɛn kɔni an bɛ dugawu de kɛ yarabi Ala ka san caman ta yira an na an bɛ kuma na ko 70 ans bɛ sɔrɔ waati min na o y'a sɔrɔ an fana ka cɛkɔrɔbaw ye mais o y'a sɔrɔ tiɲɛ la o y'a sɔrɔ an ye fiɲɛ bɔda sɔrɔ on espère que fiɲɛ bɔda bɛ sɔrɔ a la inchallah o tɛ mɔgɔ si bolo o bɛ anw yɛrɛ de bolo fo an jogo de falen ka comportement falen o ye ne bɛ fɔ o de fɔ a kɛ to ka sala Muhamadu a kuma ɲɛna merci. An tile ne fa. Awa ni tile. Somɔgɔw. Baasi foyi tɛ yen. Kɔni baasi tɛ yen nɔ. Alhamdulilayi. Sini ye Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya san 60 ye kabi Mali y'a ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ don min fo kana se bi ma a ye nafa jumɛn ladon Mali kɔnɔ na? Bon an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn Mali ka indépendance tali ni sisan cɛ alhamdulilayi donc n'i y'i ka yɛrɛma yɔrɔ yɛrɛ ta o yɛrɛ ye fɛnba ye fɔlɔ yɔrɔ yɛrɛma yɔrɔ o ma nɔgɔn dɛ n'i y'o ta kɔni o y'i lafiyalen de diɲɛ kɔnɔ quoi donc depuis Mali yɛrɛma yɔrɔ ta kɔni fo kana bila bi la alhamdulilayi donc waati laban de la o de gɛlɛyara dɔɔni coup d'état in hukumu kɔnɔna na i m'a ye donc i bɛna fɔ ko kuma yɛlɛma ma kuma yɛlɛma coup d'état hukumu kɔnɔna na donc o de gɛlɛyara dɔɔni i m'a yɛrɛ sigilen filɛ nin ye an ka baarakɛyɔrɔ bɛɛ o y'a bɛɛ tiɲɛ donc an sigilen b'o hukumu kɔnɔna dɔrɔn la donc an bɛ dugawu de kɛ dɔrɔn hali bi Ala ka jamana basigi Ala ka jamana basigi ne ka foli kun y'o ye. Kumakan jumɛn b'e bolo ka se k'a fɔ pour que jamana bɛ se ka basigi cogoya min na? Bon jamana bɛ se ka basigi cogoya min na kumakan min bɛ ne bolo k'a fɔ sisan u k'a lajɛ ka président ka sigi donc ni président tɛ jamana kɔnɔ ministre tɛ jamana kɔnɔ donc o kɔrɔ ko basigi tɛ ne dɛ yɔrɔ o kɔrɔ ko basigi foyi tɛ yen nɔ donc an bɛ fɛɛrɛ kɛ sisan président ka sigi joona donc mouvement ka daminɛ an ka se k'an yɛrɛ sɔrɔ sinon waati ma nɔgɔn dɔɔni dɛ a ma nɔgɔn donc jamanatigi donc a bɛ jamana ka sigi kɔ de donc u bɛ fɛɛrɛ bɛɛ kɛ sisan jamanakuntigi ka sigi pour que jamana ka se ka basigi. Kuma ɲɛna merci. Ça va.
ko kaya Don. ni bɔtɔ ekɔli la Awɔ. sini ye Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya san 60 ye ka Mali y'a ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ don min fo ka na se o ma san 60 ma a ye nafa jumɛn ladon Mali kɔnɔ. Bon donc nafa caman donna Mali kɔnɔna la mais an ka ɔkɔlidenw filɛ an ka kalanko yubu yabara et puis ko caman donna a kɔnɔ maîtres yɛrɛ gɛlɛya las'anw ma bon ani blasi du fana tɛ se ka kɛ a man ɲi Mali ma quoi sinon a ka d'an ye ani blasi kun ka kɛ parce que an ɔkɔliden an ma foyi de faamu fɔlɔ an bɛna passer k'an bɛ taa 11e la an t'a dɔn an bɛna taa mun fɔ yen nɔ bon donc an kɔni b'a ɲini gouvernement fɛ o ni président fɛ walasa u bɛ se ka kalanko sinsin cogo min na o kɔni o bɛ diya an ye dɛ bon donc u ka VD na a kɔni ka d'an bɛɛ an bɛ bɔ k'a fêter a ka d'an ye wa. Somɔgɔ kanu baasi t'i la. Baasi foyi tɛ yen nɔ. Kana siran sa. Kuma gɛlɛn tɛ koyi. Sini ye Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya san 60 ye. Kabi Mali y'a ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ don min fo ka na se nin ma a ye nafa jumɛn ladon Mali kɔnɔ k'e yɛrɛ bɛ se k'o dɔ fɔ an ɲɛna. Tiɲɛ na a ye nafaba ladon an kun nka kalanko in gɛlɛyara toujours an bɛ kuma kalanko in kan an ka denmisɛnninw si ma se ka kalan kɛ ɲinan san kɔnɔna yɛrɛ la a kɛra gɛlɛya yɛrɛ de nka an y'a ɲini Ala fɛ président wulili min kɛra président kura min bɛna sigi Ala k'o kɛ o ka kɛ a ka kɛ ɲɛtaga ye an ka denmisɛnninw bɛ se ka kalan kɛ cogoya min na u bɛ se ka lamɔgɔ ɲuman sɔrɔ cogoya min na ne ba o de tun bɛ ne fɛ ne tɛ se kuma la kuma ɲɛna. An ɲangumani Mba nyangma. somɔgɔ Trause. kɔni baasi t'i la. Baji foyi tɛ na mala tam. Sini ye Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya san 60 ye kabi Mali y'a ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ don min fo ka na se bi ma a ye nafa jumɛn ladon Mali kɔnɔ. Bon depuis an ka yɛrɛma hɔrɔnya ta ka se bi ma a ma nafa foyi don Mali kɔnɔ. Ni gɛlɛya tɛ ni tɔɔrɔ tɛ. Parce que la depuis o wagati ni sisan cɛ an ma ɲɛmɔgɔ ɲuman sɔrɔ. An bɔnna ni ɲɛmɔgɔ juguw de. An bɛɛ y'an jigi da minnu kan u bɛɛ bɔra an jigi kɔrɔ. O de kɔni ye ne ka kuma ye k'an fɔ. Ladilikan jumɛn b'e bolo ka se k'a fɔ jamana kɔnɔdenw ye pour que an bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ nin kɔfɛ halisa. Bon ladilikan min bɛ ne bolo k'a fɔ jamana kɔnɔdenw ye nin kɔfɛ pour que an ka se ka hɛrɛ sɔrɔ u ka to an ka Mali sɔrɔsiw kɔ. U ka fanga t'u bolo olu ka dilan u ka dilan cogoya la. Parce que la ni finitigi tɛ Mali kunna ɲɛ cogo foyi de t'a la. Finitigi minnu tɛmɛna olu bɔra an jigi kɔrɔ de. Mais minnu filɛ nin ye k'a daminɛ ninnu bɛ se k'an jigi fa. O ye ne yɛrɛ ka faamuyali ye. Kuma ɲɛna merci. An ɲanguma ne ba. Nse hɛrɛ tilenna somɔgɔw bɛɛ de. Nse. Sini ye Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya san 60 ye. Kabi Mali ye yɛrɛma hɔrɔnya ta don min fo ka na se nin ma Mali ye hɛrɛ jumɛn de sɔrɔ a kɔnɔna na. Ayiwa anw kɔni tun bɛ à l'étranger anw tun bɛ Abidjan anw ye Abidjan sigibagaw ye mais an wolola Mali la yan an ma lamɔ yan sa nka an wolola yan mais an kɔrɔbayalen an furula ka na ne yɛrɛ cɛ ye sɔrɔsi de mais n cɛ banna a banna Nord kɛlɛ in de la olu de y'a mɔgɔ fɔlɔfɔlɔw yɛrɛ ye mun sara donc ne denw kɔrɔbayara bi n denkɛ fɔlɔ bɛ Belgique filanan bɛ yan o muso bɛ cɔrisu kɔnɔ yan n denmuso sabanan kɛra dɔgɔtɔrɔ ye n ka lagare yɛrɛ de bɛ 12e na n'o bɛ école 12 na anw bɛ min fɔ Mali sigi la depuis an bɔra Abidjan ka na a tun ka nɔgɔn fɔlɔ la a tun ka nɔgɔn dɛ fo n'an ye nkalon tigɛ ɲɔ tɛ tiɲɛ yɛrɛ la an ne ni n den 4 nana yan ka sɔrɔ Mali ka nɔgɔn mais kɔsa fɛ Mali nana ka na gɛlɛya mais a tilala tuguni ka nɔgɔya tuguni parce que o bɛ mun yira président falenw Mali ye président falen kojugu donc Mali juguya a nana o fɛ a nɔgɔya fana nana o fɛ parce que n'i ye président ɲuman ta o n'a ka hɛrɛ de bɛ na n'i ye président jugu fana ta a n'a ka bɔnɛ de fana bɛ na o
donc Mali tora ten tɔ de an t'a dɔn an bɛna na fɛn min fɔ parce que i bɛ ka ko ta in na tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la an ma hɛrɛ fosi y'an ɲɛna san 7 kɔnɔna na an ma fosi y'an ɲɛna depuis i denmisɛnninama i bɛ Mali kɔnɔ fo ka na i kɔrɔ sisan i bɔ o Mali kelen o kɔnɔ hɛrɛ tɛ ka sɔrɔ i kɔrɔtɛla de i kan ka hɛrɛ sɔrɔ k'a dun ka sɔrɔ ka sa mais ni e yɛrɛ tɛ hɛrɛ sɔrɔ anw yɛrɛ ka wari hali an ka sɔrɔdasi wari an bɛ pension min ta a wari tɛ sɔrɔ fo ni ne denkɛ ye wari ci ne ma ka bɔ Belgique o fana ma fɔ dɛ o tɛ hɛrɛ ye dɛ nin kɔni nin san kɔnɔna na kɔni tiɲɛ yɛrɛ la i bɛ ka ko tile in na an ma hɛrɛ foyi de y'an ɲɛna an ye hɛrɛ sɔrɔ a tɔw la dɛ hɛrɛ bɛ sɔrɔ bɔnɛ bɛ sɔrɔ hɛrɛ bɛ sɔrɔ bɔnɛ bɛ sɔrɔ parce que fɛn bɛɛ n'a taabolo don diɲɛnatigɛ la mais k'a fɔ yɛrɛ ko ka Mali yɛrɛ gɛlɛya pewu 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 mɔgɔ yɛrɛ ma o sɔrɔla i bɛ ka ta la i bɛ ka tile in kɔfɛ sisan ladilikan jumɛn b'e bolo k'a fɔ malidenw ye pour que mɔgɔ min bɛ se ka sigi o kana i bɛ ka ta ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛ tugun ayiwa an b'u ladi de o u k'a kɛ ni hakilisigi de n'i ma ɲa n'i bɛ mɔgɔ mara i b'a mara ni hakilisigi de a tɛ mara ni hakili wuli ye dɛ parce que n'i ye kuma poron-poron ɲɛfɛ k'a poron kinibolo fɛ k'a poron numanbolo fɛ k'i k'a fara ɲɔgɔn kan a tɛ ɲa dɛ donc min bɛna sigi sisan a ka hakili jaga bɔ kosɛbɛ ka mɔgɔkɔrɔbaw de ɲininka a kana denmisɛnninw ɲininka de wa mɔgɔkɔrɔba hakilimaw fana parce que mɔgɔkɔrɔba bɛ mɔgɔkɔrɔba bɛ yen n'i taara mɔgɔkɔrɔba hakilintan dɔ ta min ko de k'ale ta de ka ɲa n'ale sara a banna o fana ma fɔ dɛ parce que an tulomafamaw ni an mɔdenw olu ka siniɲɛsigi an b'o de hami ɲɔn tɛ anw yɛrɛ ye dɔ kɛ ka ban donc anw ka sira t'a a ɲana wa a tiɲɛna an ka sira t'a la mais ni i bɛ mɔgɔ ladi i k'a ladi ni hɛrɛ ye o de ka ɲi sisan denmisɛnninw u ka diɲɛlatigɛ taabolo u k'a jate minɛ k'a filɛ ka denmisɛnninw mara ka ɲa dɛ Mali denmisɛnninw maralen tɛ dɛ n'u bɛ yafa ma u bɛ yafa ma mais n bɛ ka tiɲɛ de fɔ Mali denmisɛnninw maralen tɛ u ka denmisɛnninw mara ka ɲa ka denmisɛnninw don kalan na a kɛra madrasa ye o a kɛra gouvernement kalan ye o denmisɛnnin n'i kalanna i b'a dɔn i bɛ taa taabolo min na mais n'i ma kalan i ka taabolo taga ka gɛlɛn u ka denmisɛnninw kalan denmisɛnninw k'u taabolow n'u nabolow dɔn ka diɲɛ faamuya ko diɲɛ bɛ ka gɛlɛya ka taa fɛ ɲɔn tɛ an ka Mali ni mɔgɔ ma dɛn an na walayi an m'an ka dɛn mɔgɔ la ne ye san 30 de kɛ Abidjan walahi Mali ka wusa ni Abidjan ye hinɛ bɛ yan danpe bɛ yan kodɔn bɛ yan fɛn bɛɛ bɛ yan o tɛ Abidjan dugukolo kɔ kan ne n b'a f'i ɲɛna depuis ne san 12 de n taara Abidjan depuis san 12 donc hinɛ n ye dugu min kɛ n ye dugu 7 de kɛ mais n bɛ min fɔ hinɛ min bɛ Mali kɔnɔ yan walayi a tɛ yɔrɔ si la mais maliyɛnw bɛ ka ɲinɛ hinɛ kɔ ka u ta i bɛ ka tile ma i bɛ ka tile a binnen filɛ nin ye o a binna wa a ma bin dɔ wɛrɛ foyi tɛ an bɛ seli min kɛ ka duwawu don ko Ala k'a bin o de y'a bin ɲɔn tɛ i bɛ ka tun tɛ bin ka bɔ an da la o mais a binna ka bɔ an da la mun na parce que a nana de a kafalen de don a kafalen don bi a kafalen don sini i bɛ ka tɛ jamana mara cogoya dɔn a t'a dɔn dɛ mais u y'a ta k'a sigi mɔgɔw kunna a ka di ye i bɛ vote a ye a man di ye i bɛ vote a ye an y'o vote kɛ o banna a y'a ka san 7 kɛ san 7 banna sisan nɔ min bɛna sigi an bɛ duwawu de kɛ Ala k'a kɛ mɔgɔ ɲuman ye parce que n'a ma kɛ mɔgɔ ɲuman ye Mali bɛ dingɛ min kɔnɔ Mali tɛ bɔ a kɔnɔ nafolo tɛ yen foyi tɛ yen wari bɛ Mali kɔnɔ mais u ye an ka nafolo dun de ɲɔn tɛ k'a fɔ ko Mali ye fantandugu ye Mali tɛ fantandugu ye dɛ walahi hali Faransi walahi wari min bɛ Faransi walahi a tɛ dugu wɛrɛ la wari min bɛ Faransi min bɛ Mali kɔnɔ yan walayi a ɲɔgɔn tɛ yen mais maliyɛnw bɛ sɛgɛn pour quelle raison parce que min bɛ gouvernement diriger a tɛ se donc an bɛ mɔgɔ de ɲini sisan min ye hakilima ye min bɛ se ka jamana maraka ni hakili ye nafolo tɛ dɛ ni hakili
parce que ni hakili t'i la i tɛ se ka jamana mara parce que n'i sigira i miiri bɛ taa nafolo de la n k'an ka bazɛn riche mun don i miiri bɛ t'olu la n k'an ka samara min don n k'an ka nin kɛ non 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 o tɛ jamana mara min bɛ jamana mara hakili ɲuman jamanadenw b'a kɛ cogo di sini dun ka fa mana sabati dugu o dugu la o bɛ kɛ dugu duman ye donc an b'a ɲini ala de fɛ sa ka ala wele ka kira wele jamanatigi ɲɛnama min bɛ miiri ka taa se o ka sigi an kunna ɲɔ tɛ maliyɛnw sɛgɛnna dɛ maliyɛnw sɛgɛnna mais an ka ala deli y'o ye kuma ɲɛna i ni ce ni baraji an tile ne fa an tile somɔgɔw ala ka kile d'a ma ala ka kɛnɛyaw di ala ka sababu ɲuman ka ɲi awa sini ye mali ka yɛrɛma hɔrɔnya san 60 ye kabi mali ye yɛrɛma hɔrɔnya ta fo kana se san 60 ma mali ye nafa jumɛn de sɔrɔ yɛrɛma hɔrɔnya in kɔnɔna na ala ko tiɲɛ ne yɛrɛ bolo mali ma fɛn sɔrɔ parce que ni jamana kɛra kuma bɛ coup d'état b'a kɔnɔ jamana se ka nɔgɔya cogoya si la mais ni coup d'état tun bɛ yen an bɛ se ka parce que depuis musa ni moribo ninnu bɔra yen jamana ma se ka ɲɛ o i y'a ye ne kɔni ɲɛ b'o de la ladilikan jumɛn b'i bolo ka se k'a fɔ pour que jamana in bɛ se ka basigi ne bɛ ladilikan min bɛ ne bolo ne kɔni bɛ dugawu kɛ ala ka hɛrɛ kɛ jamana nin ye o de kɔni ne kɔni bɛ dugawu de kɛ a banna ne ka dugawu ye dɔrɔn bɛɛ de ye merci an b'a somɔgɔw basi t'i la alhamdulilayi sini ye mali ka yɛrɛma hɔrɔnya san 60 ye kabi mali ye yɛrɛma hɔrɔnya ta don fo kana se bi ma mali ye hɛrɛ jumɛn sɔrɔ yɛrɛma hɔrɔnya in kɔnɔna na bon ne ka hakilina na hɛrɛw dɔgɔyara quoi hɛrɛ ma caya kosɛbɛ mais degun de cayara c'est le manque d'organisation quoi an ma se k'an yɛrɛ organiser comme il le faut ka mali lataa ɲɛ parce que jamana n'i ko ko jamana on parle de la santé n'i ko jamana on parle de la sécurité n'i ko jamana on parle de l'éducation n'i ko jamana on parle un peu de tout ça pour que jamana kɔnɔdenw ka se ka taa ɲɛ mais nous-mêmes imaginons est-ce que dun ka fa tun bɛ mali la est-ce que sécurité kɛra yan o si ma kɛ yan bon en moins de combien d'années coup d'état kɛra ka tugu ɲɔgɔn kɔ ça veut dire que la gestion malienne n'a pas été bonne voilà kumakan jumɛn b'e bolo sisan ladilikan jumɛn b'i bolo ka se k'a fɔ jamana kɔnɔdenw ye pour que o ko ninnu bɛ se ka dabila cogo min jamana bɛ se ka basigi k'a ɲɛ ok bon ladilikan min bɛ n bolo on dit tous pour un pour tous moi je suis artiste comédien de formation donc ne yɛrɛ ni ne bɔtɔla tournée yɛrɛ la tan n bɛ ka taa mɔgɔw sensibiliser kɛlɛ ni fɛn ninnu an k'o dabila an ka wuli k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka mali nin baara n'a tiɲɛna fan wɛrɛ t'an bolo an bɛ taa yɔrɔ min na an b'a dilan k'a bila an denw ɲɛ o de ye mali ye n'i y'a mɛn ko mali moribo keyita ninnu olu y'u tile kɛ olu y'a dilan ka na bɛɛ y'a ta dilan ka na a selen anw faw ka nin wagati de ma a tiɲɛna donc an minnu ye denw ye an man ka sɔn an denw fana ka hérité ni tiɲɛni suguya la quoi an ka wuli an k'an cɛsiri yɛrɛ an ka baara kɛ mali ye a ɲɛna kuma ɲɛna merci an tile fa basi sini ye mali ka yɛrɛma hɔrɔnya san 60 ye kabi mali y'a ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ don min fo kana se nin ma mali ye hɛrɛ jumɛn sɔrɔ a kɔnɔna na bon pratiquement n'i ye ne ɲininka o la moi je dirais facilement indépendance dans 60 ans in kɔnɔ moribo ye mun kɛ est-ce que président y'a kɛ on a chassé Moussa pour la démocratie. Olu démocrate kelenw de ye Mali coron. Je le dis haut et fort. Je suis le neveu à un dirigeant que je garde son nom. Mais vraiment, an bilala pétrin kɔnɔ depuis mouvement démocratique mɔgɔw nana u ka fɛnw kɛ. Ils n'ont pu rien faire. Les 60 ans d'indépendance, an bɛ recul de la o de k'an ka taa ɲɛfɛ o ne ka jateminɛ ladilikan jumɛn b'e bolo sa k'a fɔ pour que
ni min kɛra jamana bɛ se ka basigi cogoya min na. Bon jamana bɛ basigi cogo min na tu sais bon n'i ko k'i bɛ fɛn dɔw jateminɛ il faut voir maintenant les jeunes u k'a essayer ka pouvoir d'u ma m'a dɔn n'i y'a jateminɛ a bɛ kɛ tɔw la kojugu cɛkɔrɔbaw de bɛ pratiquement fanga kunna les 60 ans les 70 ans mais le cas des Africains c'est un peu différent u k'a essayer ka pouvoir fɛn dɔɔni ka décentraliser je veux dire k'a di denmisɛnnin mɔgɔw ma. Je ne peux pas citer de nom, mais il y a tellement de jeunes leaders qui peuvent faire des choses. Mais tout le monde, ça fait ministériel, c'est eux qui veulent encore être au devant de la scène nationale. Mais ça, ce n'est pas possible. En regret, il faut voir maintenant les jeunes. Les jeunes, ça peut aller. Sinon, les 60 ans, moi je regrette. Hein. On dirait qu'on a fait 100 ans. 61, mais il y a beaucoup 100 ans. Rien. Merci. Manefa. Aba ko basi la. Bashi foitena yera. Bashi foitena alhamdulillah. Onyana. Shine maliga yera ma horonya sambioro nai. Kabi mali yera ma horonya ta do fo kana se ni sambioro ima. Mari here jumɛn sɔrɔ a kɔnɔna na. Ayiwa bon maliga yera ma horonya tali ni sancɛ comme a san 60 ɲinɛ. Hali bi an bɛ dugawu de kɛ ɲɔgɔn ye a san tɔ laban a bɛ kɛ minnu ɲɛna Ala k'a to a dilanbaga ɲuman ka na. Hali bi Ala ka hakili ɲuman d'an bɛɛ ma a kɔnɔ. N'o tɛ bon pratiquement n'i y'a jateminɛ Mali ka yɛlɛma hɔrɔnya ta ni sisan cɛ changement minnu donna a kɔnɔ a bɛ changement 2 donna a kɔnɔ mais min nana a kɔnɔ kɔsan na vraiment an ma se k'olu faamu o ye mun ye parce que marabaga fɔlɔ minnu nana n'o ye Moribo ka mɔgɔw ye olu nana wagati min na mɔgɔw tun bɛ baara kɛ ni danbe ye o wagati non mais an filɛ wagati min fɛnɛ la o bannen Musa fɛnɛ n'a ka mɔgɔw nana Musa n'a ka mɔgɔw nalen mɔgɔw tun bɛ baara kɛ ni siran ye o wagati parce que ko bɛ ko la n'i y'a kɛ i b'a dɔn k'a fɔ i bɛ ɲangi mais depuis o bɔra la ni yɛlɛmako sabanan min fɛnɛ nana n'o kɛra an ka démocratie ye an ka démocratie nana a kɔni nana a ye hakili dayɛlɛ d'an ma mais a nana fɛn fɛnɛ bila an fɛnɛ kɔrɔ an fɛnɛ tun ma se min ma parce que an ma se min ma o ye jumɛn ye n'an fɔra an ka lamɔ cogo minnu tun b'an bolo an ka kuti minnu b'an bolo an y'a caman bila donc o bilali olu de nana ni tiɲɛli y'an bolo donc an bɛ se k'a fɔ yɛlɛmako 3 de donna an kɔnɔ san 60 nin kɔnɔ yɛlɛmako 3 nana mais a yɛlɛmako 3 nin kɔnɔ 2 ni an y'o jate minɛ olu kɛra an yɛrɛ ka mɔcogo ani an ka danbe ni an ka karamaw kɔnɔna la o de tun fora an na mais an nana don 3nan min na nin ye n'o ye démocratie n'o tɛ démocratie b'an fɛ yan nɔ a mɛnna parce que hali tubabu yɛrɛ ye démocratie ye anw de la n'o ye kurukanfuga charte ye o wagati minnu bɛ n'olu taara o démocratie taabolo minnu kɛra olu de ɲana anw ma tubabu yɛrɛ bɛ o de kɔnɔ mais an y'an ta bila ka tubabu ta min ta o ma bon anw ma mais parce que tubabu min filɛ tubabu bɛ baara kɛ ni ladiriya ye olu bɛ baara kɛ ni ladiriya ye mais an bɛ siran o ɲɛ bon o min filɛ nin an ka ladamu o min tiɲɛna an bolo donc an tɛ a kɛ tuguni n'an ka danbe baara ye an tɛ siran tuguni donc o ko caman min bɛ yen n'olu nana o yɛlɛma min b'an kan a jagɛlɛya ani danbe tiɲɛ min nana an kan o de ka n'o k'an ka jamana tiɲɛ n'o tɛ an filɛ yɔrɔ min na ko bi an ka démocratie a taabolo ka ɲi a taabolo ka ɲi donc hali bi ni yɛlɛma min bɛ se ka don a kɔnɔ min bɛ se hali bi ka kan an ma ɲuman ye donc an kɔni bɛ ala deli olu la donc an yɛrɛ kɔni bɛ ala deli sa parce que an yɛrɛ ka duwawu a bɛ minɛ mais an ka duwawu minnu bɛ k'a minɛ a bɛ ka k'an ma fɛn minnu ye a bɛ k'a minɛ an yɛrɛ de jigo ma donc an yɛrɛ b'a ɲini ala fɛ sa ala yɛrɛ k'a lajɛ anw maliyɛnw yɛrɛ ni masakɛ min ka kan sa a ko dɔ d'an ma walasa min yɛrɛ bɛ se ka hinɛ jamana kɔnɔdenw na o de kɔni ka d'an ye min kɔni tun bɛ ne fɛ k'a se aw ma o de ye nin ala sago aw bonya b'a la. kuma ɲɛna merci. Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya tali ni sisan cɛ nin y'a san 60nan de ye sini y'a san 60nan ye donc kabi Mali a ka yɛrɛma hɔrɔnya ta fo kana se sisan ma a ye hɛrɛ jumɛn ladon Mali kɔnɔ. Tiɲɛ yɛrɛ la an ka yɛrɛma hɔrɔnya tali ni sisan cɛ a yɛrɛ bɔnma don Mali kɔnɔ a kɛra i n'a fɔ an ka démocratie yɛrɛ ma d'an ma
debi an ye yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ fo bi k'a daminɛ Modibo ka wagati la Ala ka ɲin'a la Ala ka fara silamɛsuw ni k'a fara kalandenw kan k'a daminɛ o ka wagati la fo sisan an ma lafiya sɔrɔ démocratie min yɛrɛ nana pour que ka se ka jamana lafiya o jamana tɔ jigi dingɛ kɔnɔ ne kɔni ka kumakan min ye ne bɛ dugawu kɛ hali bi Ala ka fitinaw bɛ ɲini ka bɔ an ka jamana kan ka hɛrɛ don an ka jamana kɔnɔ ka jamana kɔnɔ denw kan bɛn ɲangata fɛn bɛ jamana in kɔnɔ Ala k'an kisi a bɛɛ tɔɔrɔ juguya ma an ka hɛrɛ tɛ nin na koyi wallahi an ka jɛ an ŋaniya kɛ kelen ka ɲɔgɔn minɛ ka ɲɔgɔn kɔnɔya juguya ninnu dabila ka hɛrɛw kɛ kelen Ala bɛ fara an kan o la sinon a bɛna fɔ ko an ka démocratie yɛrɛ a ma ɲɛ an bolo dɛ mais o bɛ dépend an yɛrɛ kɛwalew la n'an ye ɲɔgɔn minɛ ka dɔn an bɛɛ maliyɛnw de ka ko to ɲɔgɔn ta la Ala bɛna ni bɛn jamana in kɔnɔ voilà o de kun ye ne ka kuma ye. Kuma ɲɛna merci. Ayiwa aw yɛrɛ a bɛɛ bɔra ka jamana kɔnɔdenw ka kumakan lamɛn bɛɛ y'i hakilinata fɔ sa dɔw ko hɛrɛ ma sɔrɔ dɔw ko hɛrɛ sɔrɔla donc an bɛ min fɔ halisa Ala ka bɛn ani sabati na an ka ba Maliba in kɔnɔ Ala ka an ka jamana basigi ka ɲɛ président kura min na Ala ka an ka ba Maliba Ala k'an hinɛ don o président na donc an b'o fɔ ɲɛna toujours a ka Mali kunnafoni point net a k'a lajɛ a ka j'aime kɛ a ka commentaire badenw kɛ a k'an bɛn.